Balma mun teriw ani ɲama Burema Traore ka bɔ OMAS la ne bɛ baara kɛ OMAS la projet min bɛ wele ko PACGSD projet min n'a ɲɛsinnen bɛ an ka CGSw ka ɲɛnɛmayali ma ka se ka kalan yiriwa denmisɛnninw fɛ cogo min. Ayiwa an bɛna baro min bɛna tali kɛ sisan baara Asiyaw ka kalan kan. Kalan ba sigiyɔrɔ filanan n'an b'a fɔ ko activité D. O baara in bɛ tali kɛ n y'a fɔ min ma ko cours de renforcement kalanjɛ jate kalan kɔnɔ cours de renforcement a bɛ lawaleya cogo di donc nin baro in bɛna tali kɛ o de kan. Ayiwa an ko an ka jate kalan in bolomafara cours min bɛ kɛ n'an b'a fɔ min ma ko cours de renforcement ko a bɛ tali kɛ principe dɔw kan donc ko hakɛ dɔw de bɛ yen n'an b'a la waleya f'an ka hakili to la. O fɔlɔ ye jumɛn ye ko cours de renforcement in a bɛ kɛ fo ka sɔrɔ a bolodalen don an b'a fɔ min ma ko CGS ka plan d'action kɔnɔ. Fɛn de don fɛn min kan ka boloda d'abord CGS fɛ u ka plan d'action kɔnɔ u ka baarakɛ sɛbɛn ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni a waleyali ye. Ayiwa a hakilifɛn filanan ye jumɛn ye n'an ma hakili to a principe filanan ye o baara de don min bɛ kɛ kalan waati bolodalen kɔfɛ. C'est-à-dire que waati min ni kalan tɛ kɛ kilasi kɔnɔ a bɛ kɛ o waatiw de la i n'a fɔ sibiridonyaw i n'a fɔ karidonw i n'a fɔ wulafɛla ni denmisɛnninw tɛ taa kalanyɔrɔ la donc bolomafara de don ka kɛ kalan na donc a kan ka kɛ o waati de kɔnɔ waati min kalan yɛrɛ tɛ sen na voilà a bɛ tali kɛ o waati dɔ la. Principe sabanan ye jumɛn ye ko fɛn sabanan jumɛn bɛ yen a kan ka hakili to min na ko plus denmisɛnninw bɛ taa kalan kɛ taa kuru in fɛ plus u ka dɔnniya bɛ bonya ka taa jate kalan kan mais ko o dɔnniya tɛ se ka bonya cogo si fo anw minnu bɛ dugu kɔnɔ n'an se kan ka don kalan yiriwali la f'an bɛɛ kelen kelen k'an jɔyɔrɔ fa. Ayiwa o mɔgɔw ye jɔn ni jɔn ye jɔn ni jɔn kan ka a jɔyɔrɔ fa pour que jate kalan min bolomafara kalan min kɛ an ka dugu fɛ a bɛ se ka nafa sɔrɔ nafa se denmisɛnninw ma cogo. O fɔlɔ ye an b'a fɔ min ma ko CGS. CGS ye comité ye jɛkulu min sigilen don an ka dugu in kelen kelen kɔnɔ ka ɲɛsin kalanko ma. Donc o ka baara kan ka kɛ ka kunnafoni di ka mɔgɔw lawaleli ka se jate kalan in bɛ se ka waleya cogo jumɛn cogo ɲuman na dugu kɔnɔ. Ka to fana k'i hakili to yali baara min bolodara a ko bɛ ka taa sira fɛ a normal la wa a bolodara cogo min a bɛ ka taa o cogo la wa gɛlɛya jumɛn bɛ a kɛbagaw kan a dabɔra denmisɛnnin min kama o bɛ ka nafa sɔrɔ a la wa donc k'u hakili to la ni gɛlɛya min bɛ yen waati ni waati ka mɔgɔw hakili jigin ka sigi ka kuma pour que fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya la cogo min. Kɛbaga dɔw ye jɔnni ye n b'a fɔ minnu yɛrɛ ma ko ACEAW minnu ye baara in lawaleyalikɛlaw ye o jɔyɔrɔ kan ka kɛ ka kuru in sinsin a bɛ se ka kɛ k'a lawaleya dugu kɔnɔ ni denmisɛnninw ye waati bolodalenw na. N'a tɛmɛn'o kan an b'a fɔ min ma ko équipe pédagogique n'o ye an ka karamɔgɔ minnu bɛ sigilen dugu kɔnɔ minnu b'an ka école kɔnɔ n'o ye directeur ni a ka karamɔgɔ tɔw ye o fana kan k'u hakili to ka ACEA ninnu dɛmɛ ni gɛlɛya b'u kan n'u ser'u ma ni gɛlɛya min ye ka ɲɛfɔli k'u ye k'u bilasira hakaja kalan in bɛ se ka yiriwa cogo min denmisɛnninw ka nafa sɔrɔ a la denmisɛnninw ka yiriwa sɔrɔ n'o kɛra o bɛ u yɛrɛ ka baara nɔgɔya kilasi kɔnɔ. An ka cɛbɔ dɔ ye an b'a fɔ min ma merilakaw n'o ye commune yɛrɛ ye merilakaw an bɛɛ b'a dɔn ko décentralisation nana a ye sarakisɛw ta min ye kalanko responsabilité di commune ma ale de kan ka a ko ɲɛnabɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔ fura min kan ka k'a ale de kan k'o ɲɛnabɔ ni a ka service technique ye donc an bɛ nin baara min fana bolodalen don min ye jate kalan ka bolomafara ye dugu kɔnɔ commune fana kan k'i hakili to a la k'a kɔlɔsi yali a bɛ ka waleya yali gɛlɛya jumɛnw bɛ yen wa yali fura jumɛnw kan ka sɔrɔ a la a kan k'i hakili to o la a kan ka CGS min bɛ a baara kɛli la a kan ka CGS lawaleya ka a nisɔndiya a ka continuer baara in fɛ cogo min an b'a fɔ min ma ko encourager donc a ka CGS encourager ni dɛmɛ min b'a fɛ ka se CGS ma ni dɛmɛ min b'a fɛ ka se accompagnateur communautaire ma waati hali ka wuli ka t'u lajɛ ka kuma n'u ye gɛlɛya jumɛn bɛ yen baara bɛ ka taa ka encourager o kan ka kɛ commune fana ka baara ye. Acteur belebele dɔ bɛ yen an b'a fɔ min ma ko regroupement CGS ni a bɛ wele commune ma ko RCGS. RCGS ale ye
bisigilen b'an ka komini kelen-kelenw na o ye komini CGS fara ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi min b'u nɔna kumaw fɔ min bɛ u ni mairie ni service technique cɛla baaraw ciw waleya cogo donc ale fana ye acteur ba de ye a kan k'i jɔyɔrɔ fa dugu CGS ani komini cɛ ani dugu CGS ani service technique min ye CAP ye o cɛ taga segin na ka hakili to ka CGS encourager ka accès encourager ka tɛmɛ k'u lajɛ gɛlɛya jumɛn b'u kan ka gɛlɛya in lase kunnafoni bɛ se ka se ka bɔ CGS la cogo min ka se commune na ka bɔ commune na cogo min ka se CAP la ale kan k'i jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ. Ayiwa an ka cour de renforcement yɛrɛ a baara bɛ waleya cogo di n'an b'a lawaleya an kan ka hakili to tɛmɛsira damadɔw la tɛmɛsira damadɔw la ni an nana cour kama kalan in kama don min jate kalan in kama an ka denmisɛnninw bɛ bisimila fɔlɔ k'u lasigi ka sigiyɔrɔ d'u ma k'u bisimila n'u bisimila n'u sigira ka a ɲɛ an bɛ sɔrɔ ka gafe degeni waleyaw bɛ gafe min kɔnɔ ka bɛɛ ka gafe di kelen kelen di bɛɛ kelen kelen denmisɛnnin bɛɛ kelen n'a ka gafe kelen tɔgɔ b'a kan ɲagami t'a la n'o tɛmɛna ASEA bɛ baara daminɛ ni misali min bɛ baara o baara n'a bolodalen don misali fɔlɔ min bɛ yen a bɛ misali ɲɛfɔ denmisɛnninw ye ka a fɔ k'a sɛbɛntiya baara kan ka kɛ cogo min a b'a ɲɛf'u ye n'a tɛmɛna n'o kɛra a b'a denmisɛnninw bilasira u b'u ka baara kɛ donc denmisɛnnin kelen kelen bɛɛ bɛ taa i ka gafe in kɔnɔ baara bɛ ɲɛ min na baara min ɲinini fɛ i b'o waleya ni denmisɛnnin tilala ka baara waleyali la a bɛ na ni a ka gafe ye degeli gafe in ye a bɛ na a yira ASEA la ASEA ale bɛ gafe ninnu na a bɛ a lajɛ a b'a kimɛ n'a y'a kimɛ a bɛ denmisɛnninw bilasira a b'u la timinandiya ni fɛnw kumaw f'u ye walasa u bɛ se ka taa ni baara in ye cogo min u bɛ se ka nisɔndiya a fɛ nana a ka kimɛni kɔnɔ a b'a lajɛ ni baara min dira denmisɛnninw ma gafe ɲɛ min kan ni o baara bɛɛ lasabatira a ka sɛbɛntiya kan denmisɛnnin kelen kelen t'a lasabatira ka ban a b'a yamaruya denmisɛnnin ka tɛmɛ ka taa ɲɛ kura kan mɛ a b'i hakili to ni gɛlɛyaw bɛ yen a bɛ ɲɛfɔli kɛ denmisɛnnin ye tuguni a bɛ segin ka taa baara in lawaleya ni ASEA ka ɲɛfɔli ye donc n'a y'a waleya a bɛ segin ka na donc a b'a kimɛ n'a y'a kimɛ a b'a bila ni baara in ɲɛna a b'a bila ka taa gafe ɲɛ kura kan a bɛ se k'o kɛ fo siɲɛ fila fo siɲɛ saba mɛ n'a tɛmɛna siɲɛ sabanan kan ni denmisɛnnin ma baara in bɛɛ waleya o y'ale jɔyɔrɔ bannen ye a bɛ se ka se karamɔgɔ ma ka ɲɛfɔli kɛ karamɔgɔ ye pour que o bɛ se k'u bilasira cogo u bɛ se ka denmisɛnnin bilasira cogo donc ni baara fana banna don min n'a ye baara kɛ ni baara banna a bɛ gafe in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ye gafe fara ɲɔgɔn kan a b'u lasago ɲuman na a bɛ tila fiche min b'a bolo n'o b'a fɔ ko fiche de suivi denmisɛnninw ka ani kalan yɛrɛ kɔlɔsili sɛbɛn a b'o o lafa n'a y'o lafa a b'a déposer donc a bɛ denmisɛnninw labila u bɛ taa cours yɛrɛ bɛɛ bɛ ta nin taasira damadɔw de fɛ ayiwa an ka jate kalan in la waleyali la an ka hakili to fɛn damadɔ la o fɛn ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kalan in yiriwali la kalan in sansɔrɔli la a fɔlɔ ye jumɛn ye an k'a kɛ cogo bɛɛ an min ye ASEA ye an min ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ denmisɛnninw kɔnɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dan ɲɔgɔn dan hakili kana don u kunna cogo si donc a k'a to denmisɛnninw ka baara fɛrɛ ma a kana kɛ ɲɔgɔn dan ye denmisɛnnin kelen kelen bɛɛ ka taa ni a yɛrɛ cogoya ye a yɛrɛ ka dɔnni cogoya ye a yɛrɛ ka se hakɛ ye a kana kɛ ko ayiwa karisa bɛ taa cayara an bɛɛ ka taa ni ɲɔgɔn fɛ wajibi la donc bɛɛ tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka taa n'i ka dɔnni hakɛ ye kalan in dabɔkun tɛ ko an ka gafe ɲɛ caman kɛ don kelen wa an ka gafe ɲɛ caman kɛ baara kɛ don kelen mɛ an ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲuman kɛ o de nafa ka bon denmisɛnninw kan baara in lawaleyali hukumu kɔnɔ toujours fɛn damadɔw bɛ yen halisa a dɔ ye jumɛn ye ko an ka to denmisɛnninw ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ ani basigi kɔnɔ u kana girigiri mankan kana kɛ kilasi kɔnɔ denmisɛnninw kana boli ka ɲɔgɔn kan parce que n'i bɛ concentré pour que baara ka kɛ fo u ka concentré jate de don jate tɛ taa hakilisigi kɔ donc na hakili ka sigi ani mankanw tɛ taa ani boli tɛ taa kilasi kɔnɔ donc denmisɛnnin bɛɛ ka ASEA k'i hakili to la denmisɛnninw ka basigi kilasi kɔnɔ ka baara kɛ ni hakilisigi ye
o kana sɔn k'a to denmisɛnninw ka namara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka dɔ ta minɛ k'a kɔrɔkɛ k'a d'a ma bɛɛ kelen kelen kan k'i ka exercice kɛ i dama na i seko la n'i dɛsɛra yɔrɔ min na an bɛ se karamɔgɔ ma a bɛ f'o ma ko ACA i bɛ se k'i bilasira donc kana to denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ u ka fɛnw di ɲɔgɔn ma u ka fɛnw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye e de nakun y'o ye o ye e de ka baara ye donc ni min dɛsɛra i bɛ munumunu min kɛ i bɛ bɔ a kalama karisa gɛlɛya bɛ karisa kan i b'o bilasira ni a ka gɛlɛya cogoya ye ayiwa fɛn dɔ fana ye jumɛn ye ni baara min daminɛ baarakɛla bɛɛ k'i ɲɛsin i nakun ma baara min dir'u ma u k'u ɲɛsin o ma u k'o kɛ a kɛcogo la gafe min bɛ yen ni degeni fɛnw bɛ gafe min kɔnɔ n'a a bɛ d'u ma gafe in musaka bɛ don a la a dabɔra u yɛrɛ ka nafa de kama donc ACA ye denmisɛnnin don a bɛ fɛn bɛɛ kɛ tulonkɛfɛn donc an ACA de bɛ yan an k'an hakili to a la k'a minɛ ko ɲuman sira don denmisɛnnin kɔrɔ pour que a bɛ k'u ma nafa ye a kana tiɲɛ joona ka sɔrɔ baara ma ban kalan in kɔnɔ degeli in kɔnɔ an kana kɛ bagabagali ye parce que bagabagali bɛ denmisɛnnin jasira donc a ka kɛ denmisɛnnin bɛ se ka baara kalan in kɛ cogo min a bɛ se ka nafa sɔrɔ lafiya la hakilisigi la n'a ma kɛ ni bagabaga ye n'a bɔra ka na kalanyɔrɔ a ka k'a kɔnɔ k'a bɛ taa nisɔndiya o yɔrɔ de la a bɛ taa kalan kɛ nisɔndiya la a bɛ segin nisɔndiya la so ayiwa kalan de don kalan degen don degeni fɛnw caman bɛ gafe kɔnɔ a bɛ di denmisɛnnin ma a b'u lawaleya mais o lawaleyali baara tɛ sira sɔrɔ cogo si ni an ma kimɛnni kɛ karamɔgɔ kan ka denmisɛnnin ka sɛbɛn baarakɛta kimɛ waati ni waati ni min dir'a ma n'o banna a kan k'o kimɛ donc kimɛnni de b'a to an b'a dɔn yali denmisɛnnin ka faamuyali bɛ ka avancer ka se yɔrɔ jumɛn ma yali gɛlɛya jumɛnw b'a kan an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn las'a ma pour que o gɛlɛyaw bɛ se ka tɛmɛ donc kimɛnni in kɔnɔ an bɛ se ka ladilikan di denmisɛnnin ma a ka baaraw kɛcogo lajɛ ka ɲɛ a k'i hakili sigi baara fɛ pour que donc o kimɛnni na fɛn damadɔ bɛ yen an bɛ hakili to o la an bɛna an da don o fɛnw na kelen kelen kimɛnni na n ko an b'an hakili to fɛn damadɔ minnu na o fɛnw ye ladilikanw de ye ladilikan fɔlɔ ye jumɛn ye i k'i hakili to ka kimɛnni kan ka kɛ waati min na a ka k'a kɛcogo la a ka k'a kɛ kuma n'i ye degeli caman di denmisɛnnin ma u b'a kɛ u bɛ na i bɛ dɔ wɛrɛ d'u ma u bɛ na n'a tontonna ɲɔgɔn kan e yɛrɛ bɛ saliya a kimɛnni na parce que i b'a fɔ a baara in cayara baara in cayara mais i kan ka kɛ don o don n'i ye degeli di denmisɛnnin ma ni u tilala i b'a kimɛ ni baara tɛmɛna a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc i ka kimɛnni hakɛ min bɛ kimɛnni na i k'i hakili to o la kimɛnni ye fo sigiyɔrɔma 3 ye tant que sigiyɔrɔma 3 in ma ban e kana tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛ a lataa page wɛrɛ la ou k'i bɛ taa di karamɔgɔ ma tant que fana a ma degeli min bolodalen don gafe ɲɛ min kɔnɔ n'a ma o fana bɛɛ sɔrɔ e k'a kimɛ i man k'a latɛmɛ ka taa ɲɛ wɛrɛ la denmisɛnnin bɛ jaabi min d'i ma n'a ye degeli kɛ a bɛ na n'a ka jaabi mun na jaabi in ɲɛna o jaabi in ma ɲɛ o i kana excuse-moi le terme i kana fɔ k'i bɛ a dɔgɔya ka kuma jugu fɔ a ma min bɛ a yɛrɛ dusuma kasa min bɛ a yɛrɛ nisɔngoya baara in donc n'a nana e de kan ka kɛ sababu ye ka baara in timinandiya don a la ka baara in nege don a la ni bilasirali kumaw ye ni kuma ɲumanw ye ayi karisa i ye dɔ kɛ mais nin yɔrɔ in bɛ tan halisa taa i jija i bɛna faamu sɔrɔ donc i kan ka bilasirali kumaw de k'a kan i kan ka nisɔndiya kumaw de di a ma mais e man ka kɛ sababu ye ka ni fɛnw ta ani jatigɛkow ta k'a sɛgɛrɛ n'i bɛ kimɛnni fana kɛ f'a ka ye gafe kɔnɔ degeli waleya fɛn fɛn bɛ yen e kan k'a jira a ka ye ka gafe kɔnɔ k'i y'a kimɛ i b'a kɛ ni biki ye biki bilenman biki finman i kɔni k'a kɛ sɛbɛnni na sɛbɛnni wobalama je veux dire i k'a kɛ cogo la a bɛ se ka ye gafe kɔnɔ cogo min k'i y'a kimɛ ayiwa fɛn dɔ wɛrɛ fana minnu bɛ yen n'an kan ka hakili to a la an ye ACA min ye an kan k'a lajɛ waati ni waati ka vérifier est ce que baara min dira denmisɛnnin ma baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ a cogo la ɲɛ o ɲɛ min dira a ma est ce que o kɛra a kɛcogo la an k'a to ni an k'a jateminɛ ni fili bɛ denmisɛnnin ka baara la ni fili yera yɔrɔ min na an k'a bilasira k'a lasegin ka taa o fili a ka segin baara kan yanni an k'a to a ka tɛmɛ baara kura wɛrɛ fɛ donc a kan ka baara bolodalen ban fɔlɔ yanni a ka tɛmɛ baara kura fɛ baara kɛ o kɛ an k'a bilasira ni kuma dumanw ye ni nisɔndiya kumaw ye fɛn min bɛ se k'a to a bɛ baara in nege minɛ dogo ayiwa an ko baara in an bɛ jate kalan min kɛ an ka dugu kɔnɔ jate kalan ye degeli de ye degeli min bɛ ka bolomafara kɛ kalan min bɛ kɛ kilasi kɔnɔ donc n'i ye degeli di a bɛ gafe de kɔnɔ gafe in ɲɛw caman
fɛn fɛn bɛ yen degeli de b'a la donc n'i ye degeli di denmisɛn ma n'a taara kɛ i b'a kimɛni a kimɛni cogoya damadɔw de bɛ yen an ma hakili to o la lahala fɔlɔ ye jumɛn ye i bɛ se k'a sɔrɔ ni kimɛni dira denmisɛn ma n'a taara i bɛ ɲɛfɔli fɔlɔ min k'a ye ASEA bɛ ɲɛfɔli fɔlɔ min kɛ denmisɛnnin ye a b'a faamu ni kimɛni ye 3 ye komi a ɲɛ b'a la cogo min ja in na kimɛni 3 dir'a ma a taara siɲɛ fɔlɔ a y'o kimɛni 3 kɛ a y'a bɛɛ sɔrɔ donc i bɛ tɛmɛ i b'a permettre i bɛ ASEA i bɛ denmisɛnnin bila ka taa gafe ɲɛ kura lahala filanan jumɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ min dira denmisɛnnin ma a ye siɲɛ fɔlɔ kɛ a m'a sɔrɔ donc n'a ye siɲɛ fɔlɔ kɛ a bɛ dɔ sɔrɔ a ma se ka exercice bɛɛ traiter donc e b'a lasegin i bɛ ɲɛfɔli k'a ye a bɛ tila ka taa exercice a bɛ segin o kan a ma se ka mun sɔrɔ a bɛ segin o kan donc n'a y'o kɛ a bɛ na n'a ye i b'a kimɛ kura ye a ɲɛ b'o de la ja in na siɲɛ fɔlɔ la a taara exercice 3 la a ye 2 sɔrɔ ASEA y'a bila ka segin ka taa ka ɲɛfɔli k'a ye donc siɲɛ filanan nalen ni exercice ye i y'a corriger i y'a ye 3 in na a y'a 3 bɛɛ sɔrɔ donc sisan i bɛ se ka denmisɛnnin bila i bɛ page ɲɛ kura gafe ɲɛ kura wɛrɛ di a ma a bɛ taa baara continuer cogoya sabanan jumɛn bɛ yen n'an bɛ se k'o ye i y'a bila ka taa siɲɛ fɔlɔ a ma se ka baara in a ma se k'a kɛ a cogo la a taara komi an y'a ja in na cogo min 3 in na a ma se ka foyi sɔrɔ a seginna ka na i ye ɲɛfɔli k'a ye i ye ɲɛfɔli k'a ye faamuyali dɔɔnin nana faamuyali nalen i y'a bila ka taa siɲɛ filanan na a taara a ye 1 sɔrɔ donc siɲɛ filanan na a ye 1 sɔrɔ sisan e wajibiyalen don ka ɲɛfɔli sinsin halisa k'a bila ka segin ni exercice ninnu ye a ka taa kɛ donc a taalen n'a kɛ a seginna ka na ne y'a ye i y'a ye a ye 3 in bɛɛ sɔrɔ 3 min ɲininkali kɛra a y'o kɛ k'a kɛ cogo ɲɛ donc sisan e bɛ se ka gafe ɲɛ kura wɛrɛ di a ma a bɛ taa o fana waleya mais fɛn kelen bɛ yen o bɛ se ka na o t'an si ka laɲini ye ASEA y'a se kɛ ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnnin ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la o cas bɛ na n'u nana an b'a gérer cogo min n'i ye exercice fɔlɔ d'a ma n'a taara a y'a corriger i nana a y'a kɛ i nana i y'a corriger i y'a di a taara siɲɛ filanan fo siɲɛ 3 exercice 3 la a ye 2 de sɔrɔ siɲɛ correction sabanan kɔfɛ donc e ka timɛli sabanan kɔfɛ o ye e dan ye se min bɛ e ye sisan min ɲininen don i fɛ i ka denmisɛn in ka situation lase karamɔgɔ a yɛrɛ ka karamɔgɔ min b'a ka kilasi kɔnɔ i bɛ ɲɛfɔli k'a ye gɛlɛya min bɛ denmisɛn kan donc ale de bɛ sisan waleya wɛrɛw bɔ ni sira wɛrɛ ye sira min bɛ se ka denmisɛnnin permettre ka exercice in waleya cogo min n'ale yɛrɛ fana ma fɛn sɔrɔ cogoya sɔrɔ a la a karamɔgɔ ɲɔgɔn bɛ yen directeur bɛ yen u bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye u bɛ baro a situation kan a ka ca ala fɛ dɔw bɛ se ka sira dɔ di min bɛ se ka denmisɛnnin dɛmɛ ka tɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ. An ye ɲɛfɔli kɔnɔ an ko yɔrɔ dɔ la an ko fiche dɔ bɛ yen an b'a fɔ min ma fiche de suivi de l'apprentissage des élèves donc o fiche in na jateminɛw de don kunnafoniw de b'a la kunnafoni min bɛ ɲɛfɔli kɛ cours bɛ cogo di mɔgɔ joli bɛ ka taa cours la an ye waati jumɛn ni jumɛn kɛ cours la an ye heure jumɛn ni jumɛnw kɛ donc an bɛna o fiche yira o la ja nata in kɔnɔ fiche de suivi des élèves ye sɛbɛn de ye sɛbɛn min bɛ i n'a fɔ an ka kalanyɔrɔ an ka dɛmɛ kalanyɔrɔ in ka taa jate kalan kan o bɛ kɛ yɔrɔ min a b'a fɔ a b'a ja de yira kalo kɔnɔ fɛn mun kɛra don jumɛn ni don jumɛn an ye baara in waleya o don ninnu na an ye heure jumɛn ni heure jumɛnw kɛ heure bakuruba joli kɛra kalo yɛrɛ kɔnɔ kalo kɔnɔ denmisɛnnin jumɛn ni jumɛnw bɛ na u bɛ na cogo di est ce que nali bɛ k'a cogo la a nali tɛ k'a cogo la baara yɛrɛ ye an permettre ka se gafe ɲɛ joli ni joli ma gafe denmisɛn fanba ye gafe sera ka gafe hakɛ joli kɛ kalo kɔnɔ donc gafe in bɛ tali k'o de kan et puis a b'a fɔ fana yɔrɔ la gɛlɛya min yera kalo in kɔnɔ ka lase CGS ma ASEA b'o kɛ gafe in kɔnɔ pour que CGS bɛ se ka fura ɲini o gɛlɛya la cogo min karamɔgɔw ni kominamɔgɔw ni regroupement CGS yɛrɛ fɛ donc gafe in bɛ tali kɛ cours yɛrɛ taabolo de kan kalo kɔnɔ mais an man k'a to ko kalo ka ban ka sɔrɔ k'a sɛbɛn don o don ni min kɛra an b'o sɛbɛn o de bɛ baara nɔgɔya ayiwa ASEA nin kun ye ɲɛfɔli ye ɲɛfɔli min bɛ kɛ min bɛ tali kɛ cours de renforcement yɛrɛ kan an ka jate kalan in waleyali kan an ka duguw kɔnɔ an hakili la an ye bilasiralikan mun fɔ an ye ɲɛfɔli mun kɛ a bɛna nafa sɔrɔ a bɛna baara in nɔgɔya aw ma ni ala ka diɲɛ ye a k'an bɛn ni sababu aw ni ce la aw ka lamɛn